cɛni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an suit sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ tant que aw sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ n'a bɛna baro kɛ donc n tɛna kuma janya an bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye ma chérie. Ne tɔgɔ Fatoumata Coulibaly. E bɛ ka maloya dɛ. I bɛ laisse la j'espère. Oui. I bila tranquille la ko bɛɛ ka ɲi. Nɔgɔ t'i la kɔngɔ fana t'i la. Ayi. D'accord sisan nɔ kuma b'i bolo i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye. Ok, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Voilà, moi je me nomme Fatoumata Coulibaly. Dites FC. Mais i ɲɛsin ne ma i k'olu fɔ kɛ e joli. A ɲɛsin e la. Ou bien comme e bɛ ka taa foyi in fɛla la. Ok, ne de tɔgɔ ye Fatoumata Coulibaly. U b'a fɔ ne ma ko FC. FC. Ok d'accord. FC nana cogo di? Fatoumata Coulibaly de ye fɛn na ka kɛ FC dɔrɔn to kɔ. Fatoumata Coulibaly, FC Coulibaly. D'accord. Genre i yɛrɛ de ye tɔgɔ in di i yɛrɛ la walima mɔgɔ ka tɔgɔ créelen de don wa? Non, tonton Bayi Boubacar Jara de b'a fɔ ne ma ko FC. Donc ale nɔfɛ bɛɛ da yɛlɛmara FC. D'accord. An bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ FC yɛrɛ ye kalan kɛ n'o ko bɛ cogo min na i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye o ko kan. Ne ye école kɛ, j'ai abandonné à la terminale. Joli ka se fo yɔrɔnin na i bɛ se k'o kun fɔ an ye. A ka ca bon musique b'a la bon en fait n ye bagi kɛ une fois deux fois m'a sɔrɔ donc n découragé la n y'a bila. D'accord FC yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo di? Genre ko in bɛɛ daminɛni ko in nana cogo min na yɛrɛ an bɛ fɛ i ko walawala yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ o ko la. Bon fɛn bɛɛ ye kanu de n'i ye diɲɛlatigɛ fɛn fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ a la n y'a kanu n ye musique kanu donc ensuite n gɛrɛla mɔgɔkɔrɔbaw la minnu fana bɛ ne fɛnɛ ni san cɛ donc olu ka dɛmɛ fɛ j'ai passé n tɛmɛna ni sira camanba ye donc c'est grâce à les grands artistes aussi que je suis là aujourd'hui. D'accord sisan i ka kuma b'a yira i n'a fɔ dɔnkilidala ma bɔ aw ka so e kelen de bɛ dɔnkili da dɔnkili kanu nana e la e y'a dali daminɛ mais e yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ k'i to san joli? Depuis ne bɛ cinquième année la bari depuis ne bɛ cinquième année la ni an taara chant ninnu kɛ an ka cinquième année monsieur je vais profiter k'a fɔ nin yɔrɔ in na monsieur Sanogo ale b'a fɔ FC dɔnkili da n bɛ point dɔ d'i ma ne ko monsieur dɔnkili ni kalan point tɛ se ka kɛ kelen ye a b'a fɔ k'a da hali n'a ma point di ne ma ne bɛ dɔnkili da ani buru ni fɛnw bɛ bɔ u ka so a bɛ na di ne ma ani jinimere ninnu fɛn ninnu bon depuis là o bɛ ka commencer ka ne encourager donc après n nana se septième na n ye musique ta sɛbɛ la k'an to la finalement fo n nana école abandonné. D'accord faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ album bɛ FC bolo walima n'o ko bɛ cogo di? Album bɛ sira kan mais a ma bɔ fɔlɔ album ma kɛ fɔlɔ. D'accord sisan nɔ nin wagati in na projet yɛrɛ jumɛn de b'i bolo? Projet bɛ yen album ko b'a la clip ni caman b'a la b'a dɔn ni kɔngɔ jeni ma ban mati tɔn san fo donc musique ye fɛn dɔ ye i b'a kɔnɔ ka taga de don o don i bɛ création kura de kɛ ka taga donc projet tɛ se ka b'a kɔnɔ quoi i ka laɲini de ye don o don projet kura ka na i ka o kɛ. D'accord FC sisan nɔ e bɛ dɔnkili minnu da i yɛrɛ de ka dɔnkili sɛbɛnninw don parce que denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu bɛ wali dɔnkili ta u bɛ sigi a kan mais i yɛrɛ de bɛ dɔnkili ninnu sɛbɛn k'u da walima u ko bɛ cogo di? Bon ne bɛ don ni morceau ye studio la a bɛɛ ye ne yɛrɛ ka dɔnkili dilannen ne bɛ se de k'a yira mɔgɔ la min bɛ ne ɲɛ karimasina ne bɛ fɛ ka nin morceau in da a bɛ kɛ cogo di a b'a fɔ a da n k'a lajɛ n'i y'a da yɔrɔ min ka ɲi a b'a fɔ nin ka ɲi i bɛ se ka nin fɔ nin ma ɲi nin bɔ a la ni denmisɛnnin tɛ nin fɔ c'est pas bien olu bɛ kɛ quoi mais ne bɛ dɔnkili fɛn fɛn da apparemment ne bɛ n yɛrɛ lajɛ dɔrɔn ka dɔnkili da o kɔnɔna la. D'accord FC bɛ ka yɛrɛ commentaire kɛ ko bɛ yen nɔ ko FC bɛ se dɔnkili da la le nom de l'émission c'est Top Star
an bɛ yan nɔ an b'a walawala wa prévu fana bɛ yira dɛ sisan nɔ FC k'i voix fili n'a ka son dɔ ye san fo ne yɛrɛ ka yɛrɛ yan o ko tɛna nɔgɔya dɛ ou bien ne an bɛ k'an dege an ye ekɔlidenw de d'accord ala k'a nɔgɔya yarabi ko nale Fatimu nana nale na Fatimu sarama nana kanu maula ɲanajɛ an ko ne mana balimaya fara la wa ne mana furu ɲɔgɔn fara la ma kana k'i ka kojugu sere FC o tɔgɔnin bɛɛ la tantɔ ayi ne ma sɔn an ka continuer micro b'i bolo mama nyenye kininge kisenyenye falato dune ayi falato dune basato falani falato dune nego falato dune fasato falani falamo dunsa ayi falato dune chesato falani falato dune manyenye mama nyenye kininge kisenyenye falato dune ikana kashi de fala ikana kashi imana kashi wolofa sayala imana kashi ijugubi ele fala mandi hey. D'accord FC, merci beaucoup. Bala FC komi dongli dan filani aw chama ba fo kam amandoko ambe domine ko bi deme bagodo bi FC la min bi i deme kay lancer quoi. Bon, dembaga bena mono meka ou seken parce que ina fanya foto comme tonton bay yere bula adenge bala samba ana adenge werebe Abdoulaye Samaki olu ka andeme ko sobe avec les promos parce que oube na jeu Africa show là ensuite clip ko werebe sena folo avec samba bay junior donc ma ba folo. D'accord. Sisan nɔ FC ka voyage ko ninnu i bɛ tourner dɔw kɛ walima olu ko fana bɛ cogo di? Bon mi tourner kɛ mais ne ka tourner tɛ ka wuli ka fɔ n bɛ taa tourner kɛ n yɛrɛ ye ni ye n wele concert bɛ kɔɲɔ bɛ yen n bɛ wuli ka taga olu la mais dɔw bɛ wuli n bɛna taa tourner kɛ nin yɔrɔ in na dugu ni dugu la non j'ai jamais fait ça ma deli k'o kɛ et puis a ma di n ye fana. FC mun kama tantɔ olu ma di e? Non ka wuli yɛrɛ ye wulu welelen bugɔ ka di dɛ ni wuli yɛrɛ ye ka taa mɔgɔw fɛ yen nana concert la n'a mi accueil ka ɲɛ ala ye mɔgɔw da m'u ka faamuyaliw kɛ kelen a ma u dusukolow fana kɛ kelen donc dusu dɔ bɛ ne la ni n t'a fɔ a ka bon sa a ma bon dɛ mais ne ti sɔn lagosi ma o ma ni ne bari ni wulila ka taa maa sɛgɛrɛ a ma diya a tigi ye n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a la i y'a ɲinini a to i ka wele n'i welela fɛn fɛn la i ka kunkɔrɔta b'o ko dilan. Bala FC depuis ye dɔnkilida daminɛ fo ka na se bi ma ko jumɛn de kɛra i la min yɛrɛ y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ n'a a b'i hakili la i ma se ka ɲinɛ a kɔ? O ko musique kɔnɔ ese ɲuman bɛ k'i la tout comme juguman bɛ k'i la cogo min na mais n'i y'a minɛ dɔrɔn c'est pas facile i ka baara kɛ n'a ye quoi ma nɔgɔ sinon jugumanw bɛ k'i la camanba mais a tɛ se ka to i kɔnɔ k'i b'a to i dusukun na k'i bɛ baara kɛ n'a ye c'est pas facile bon ne kɔni moi permanemment ne tɛ fɛn to n kɔnɔ a digilen don na ko n tɛ se ka ni hakili jiginna la n tɛ lafiya o fɛn tɛ o mɔgɔ tɛ. Donc an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ musique yɛrɛ bɔ a la i tɛ baara wɛrɛ kɛ yan? Tɛ foyi kɛ. I ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ musique de ma. D'accord faamuyali sɔrɔla o fana na. Bala an bɛna kuma ne dɔnkili gɛlɛyaw kan depuis i donna dɔnkilida la fo ka taa se don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la k'olu dɔw fana ɲɛfɔ an ye? Gɛlɛya ka ca a ka ca d'abord i bɔra famille min na mɔgɔ si tɛ min ye dɔnkili da i b'a daminɛ ni dans la famille d'abord i bɛ gɛlɛya daminɛ yen fɔlɔ ensuite i jɛɲɔgɔnw n'i donna milieu in yɛrɛ fana kɔnɔ i ni artistes ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ artiste kɔrɔba bon bɛɛ tɛ se k'i dɛmɛ comme tu veux quoi bɛɛ tɛ se ka aide k'i ye i n'a fɔ e mago bɛ dɛmɛ na cogo min na quoi donc a ma nɔgɔ o yɔrɔw la gɛlɛya camanba moi j'ai fait au début de ma carrière j'ai fait 3 ans ne tɛ an ka famille la ne fa ko musique man d'a ye
j'ai abandonné la famille quand elle m'a accordé fille. Donc c'est après qu'il n'y a pas de bon, où est une fourrure donc j'ai abandonné chien qui est. Mais c'est cela. Alhamdulillah. Ah mais FC yang attaqué. Senga munu soro yang mata o. Avec ça que son bon si joko problème non ni warko non sont te bon ne à vrai dire si joko problème nani ma gele aba soro ala parce que vie paré. Mo chama bado. Vie paré tunga si jobe farafina lola ne rega répétition chama ba meke ni ne be boy ko la dron pour ne pas que ne sumo ga do ko ne be ga musique ne be ndogo ga nsiye ka répétition ko lu no fait jusqu'à ce que de la vie paré ko ne ba ko ni morceau do ni bulu ko ne kana nai kale ba akilanga ni ma no on yame donc o ya soro jitu mam sama kebe kulute kuluye mamu yo yele eno fe kangele fonye o be o ko vie ko be aka be studio saba wardima morceau saba wardima iba ke ayiwa donc mam jitu mam yo sara ne ga morceau folo de kera ni ene soni info ne be so info ne ga boila mi mana ne soni info bali ma jugulu mi mana ne soni info ne be so info ne ga bola donc ne ga morceau folo de kero après vie pare chama demain chama ken ni magobe ni mi e demain ken ba fo tono pare ni bi fika kanma sina fasada ayi ni fenke ni aba fo on na ni donc libi buluna ni ini ni dingen ne be jela donc momed pare mo ma fo peut-être quand flanoué en kun karituru donc a vie pare ba fo ko ni morceau ne bulu droni kana ni mi e demain ni meta tono pare mi fika kanma sina fasada aba fo ga da ni ada yorom kay abo kala yorom ma abo boala no geleo bo o keranga studio ko tagabulo après maintenant nyere be ta studio mana nyere ja meta nga morceau ke no meta nga jeu ke nay gelea mi ni o sora la kosobe foli gelaw parce que on commencera ka yenje sigi nyere bi sumu ni fon ke jusqu'à ce que ni ndoko ke o de tumenga gonu fo ale tara faransi donc ale tara le faransi de ko nana segin tukuni ka sumaya doni parce que mo bi don o de se ki deme ko sobe ale de mene do abenga erreur do abenga défaut do fatim ni kay ni maya abse ka fonye ka sura manye ku laje kwa ya donc ale tara le mese ka fonye gele fitini soro ali tralim ko fe sino ga dawda to malama aussi femba sur musical dem baga chama bina ni mo ba foko dong dala bi kala kara mo dong dala iba fok mad la ki kara mo buya non te kara mo fuiti dong dala lan folkelate ni ya me kira dong dala bay dro ni folkelate a chama te na bode parce que dong dala ba fiira bi keta ali te folkelata do femdo donc ni folkelate sigira ni ada ni gamin kay ni mai ibe tan ko na ite tan ko no folkelate psychophie. D'accord, famille liba soro la okola. Si ça non, am fait ka dona soro ini artiste do wi collaboration ke ñoko fait genre ka duo ke. Ini artiste ma duo ke si jo la playback quand même ni artiste bon fait ané mo fentini ni artiste foiche ni artiste kadi na ñoko soro yoro la am plan nga yelo ke am live la me je ñoko fait mais mouye si jo non fait ni ka ni artiste ma duo ke à part Mohamed Paris vie Paris dingue de donner à l'égéra jitu mam fasada donc de bobora la nini rappel donc de la vraiment dieu si ça non FC re donc likola yere ka rêve re jume exactement ibsu ko nya fanya nega la deli nga sansoro a fora akanake mena kera kana abandoni ato iga dona quoi ali nini ma war soro dong dala ni ka don akono ko de ni ka lañini ali ni ma war soro nga don aka fo ko ci do temena ni wakati na 2021 kuma ube 2000 atoko ko Fatoumata Coulibaly dong dala ba kundo o ka fo ko aka o ka sa ka fo ko do temena million batiki kundo olute voilà si ça non FC reka inspiration benala chukudi donc li parce que do chama foko ka donc lu na togo era bika donc lu inspiration ou beni la choko di quoi en fait nega donc li benani la
nya fo chogo mi dongli iba ta yere kan par exemple a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ ka k'i yɛrɛ la a man di ye i bɛ fɛ ka yira mɔgɔw la a bɛ kɛ dɔnkili ye hali ne bɛ ka baro min kɛ a bɛ kɛ dɔnkili ye donc a bɛ se ka kɛ a bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ la i kɛrɛfɛ i b'a ta i b'a kɛ dɔnkili ne ka fala filɛ par exemple ne y'a ta ne sœur de sang ale cɛ banna bon j'ai vu les enfants ils sont a ma diya dɔɔni fitinin quoi donc du coup morceau in ne y'a kɛ dɔnkili ye ne y'a ta ale la bon n'i ye ne sɔn fɔ ne bɛ sɔn fɔ nege bɔ i la parce que mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ waliden ma tɛ se ka f'u yɛrɛ ta ma bon n'i y'a fɔ ne ma a tɛ taa n'i ye ne ni jama min na min ta sara ye n'o tɛ n'an taara so ni ne taara so e ne ni mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛ yan o kɔni o fana ye tiɲɛ olu tɛ yen ni jama la ni bin ta sara la n'an taara so a ma jan n bɛ taa yafa deli fɛ sinon ni ne ni yɔrɔ min ta sara yen Ah, ok, d'accord. FC, famille, sur la Igan Kumana. Voilà, FC, en bas dans Mali, kono, il y a une fouille, une artiste ou une artiste becadi. Mais, artiste du même, fait be inspiré. Ma photo, m'a dit, de becadi, mais boulot fait John Ontaka. Bon, Omujada de ka idoli. Malame, et les 3 années dont j'ai pas passé dans la famille, nya caman ba kɛ ale fɛ yen mun jara fɛ yen nya caman ba k'a fɛ yen kuluba donc hali a mana gɛlɛya ɲaw ɲa ma ne b'ale ka musique de lamɛn n'a jira su in na n'a jira ni morceau dɔ ye n'a y'a da n'a jara ne ye ni ne fɛnɛ taara n ka animation kɛyɔrɔ la samedi wɛrɛ ne bɛ segin k'a da tuguni d'ailleurs même ale ka musicien kɔrɔlenw bɛɛ bɛ jeune nɔfɛ sisan donc caman o b'a ka répertoire dɔn a bɛ jeune ne bɛ jeune mun ka répertoire yɛrɛ de oh d'accord comme émission de don an y'a fɔ cogo min na an b'a bɛɛ détaillé an ka tila ka prévu di mɔgɔw ma comme i yɛrɛ bɔra ko jara de ka di ye i ko k'i bɛ se a ka dɔnkili la répertoire bɛɛ bɛ e yɛrɛ bolo ka ban donc micro bɛ FC bolo donc ni yɔrɔnin na an b'an profiter ka Umu Jara fo f'a sigiyɔrɔ an b'a an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo FC bɛna show kan kun donc restez connectés. Kusumana ko ne tɛ sunɔgɔ dugu mana ɲɛ Umu tɛ sunɔgɔ wa kɔngɔ tɛ ne la minɔgɔ tɛ n na ne bɛ joro laban ko la a ne bɛ joro laban na sindimi bana de laban ɲɛ ne bɛ joro laban na bolodimi mana de laban ɲɛ n bɛ joro laban na cɛtanya yɛrɛ laban n'o ye mɔgɔ ka kasi laban ko la ko ne taara sumabɔw fɛ jamana kɔnɔ sumabɔw fɛ wa ne taara beredalaw fɛ jamana kɔnɔ beredalaw fɛ ko ne bɛ taa laban ko ɲɛɲini a sumabɔw ko ne Fatima jadaw la fura bɛ dɔnninw bolo mais labanko fura tɛ dɔnnikɛla si bolo mɔgɔ ka kasi laban ko la walayi ne bɛ siran laban ko ɲɛ. Merci beaucoup FC, c'était trop bien, franchement tu as une très belle voix donc on va fier dans bonne continuation et tout. Merci. Donc amina tamani en question y alibi voilà comme FC yɛrɛ ko k'ale bɛ furu kɔnɔ an b'a dɔn n'a sɔrɔ denw bɛ yen walima n'o ko bɛ cogo di. Den bɛ den caman ba. D'accord sisan nɔ e yɛrɛ ka foyer n'i ka musique i bɛ ka essayer k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di parce que dɔnkilida yɛrɛ man nɔgɔn foyer fana ye a bɛlɛma ko wɛrɛ ye mais comment t'arrives à jongler ces deux. Bon j'ai pas assez de problème foyer côté là Naïdia mettons fille Naïdia je viens chez les parents parce que mon mari il n'est pas là. Si lui il n'est pas là je suis seule chez moi donc des moments mina sorno souvent aussi mettant fait ne cɛ bien sur elle là de ne kelen de bɛ n fɛ yen. Ah d'accord FC famille sur la o ko la voilà an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ yɛrɛ FC yɛrɛ ka choix ye jumɛn ye FC bɛna yɛrɛ genre i ka choix k'i yɛrɛ ye dans 2 ans i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ye cogo di quoi en fait. Ye min f'i ye o dɔrɔn de don n bɛ fɛ k'an yɛrɛ ye a ka fɔ ko FC kɛra dɔnkilidalaba ye voilà jani ka kɛ mobili batigi ye ka kɛ wari batigi ni sanu batigi a ka fɔ ko a kɛra dɔnkilidalaba ye
o bɛ diya ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ 2 ans ka jan 2 ans ka jan sini yɛrɛ bɛ sini yɛrɛ d'accord FC ala ko nɔgɔya yarabi o se bɛ ala ye voilà FC comme émission tɔ ma jan bilen i yɛrɛ kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase an ka faniw ma ni an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ka faniw fɛnɛ ok n bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka n ka fan bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo top star mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ fana bɛ fo n bɛ profiter mɔgɔ min ye sababuya y'an DJ fa n b'a fo voilà c'est très bien c'est une belle émission parce que a ka ɲi artiste denmisɛnninw ma minnu ma lakodɔn n'a bɛ kɛ tan ni caman b'a kɛ aw ta in cogo la anw dɔw na bɔ debi la dɔɔni. Merci beaucoup ma chérie voilà ayiwa an filɛlibaga n'an kanubagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na an n'an ka artiste denmisɛnnin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo FC Fatoumata Coulibaly a bɔra n'a ye baro caman kɛ n'a hakili la an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ o ko la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ